Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galonde segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل أمبي أوفك ولنمندو نواتينا أو منو صولين بنا شرف لا جبراني سانفه أمباني الله سبحانه وتعالى فيه alaka kisina ka hina anaka barka jidile alaka okenen au bela jelinka muharram kalo tle tansu nabe fama ko ashura su oye domba islamaya konnana domi ni nyina te ka konnana adoyin su abe nyenamaya jien fantan nani bela jelinfe wala sa ka duwu ke ani ka nyefoli ke mo ye doyin ko munun kera konnana ani karama ko munun ba konnana hukumu konnana jamiatul ansardin international no e fadie abe kene nyenemaya abe sanchamambo bamako hippodrome dolanci terembaka ka kene nyinantai abara bela jelen kera ka be septembre kalo tle konontoma samba fla anitani kononto mimi nyenemaya amirul mu'minina no e malislam me bela jelen ka nyemoye asayidi sharif usman madan haidra nga yanaka kene soro ankramogo asayidi sharif ahmad tijani ale mugo duskun lami ka nyefoli ke mogo ye doin abunyala ani ko munun kera doin konnana yani ankara mogo sayyidi sharif ahmad tijani ka kuma damne jamiatul ansardin international no e fadi ale togola ambalmake ya konate ale be bismillah like min sorolola anga jeka nyamadaw fe amiga kuma na yano ansardin international no e sulakata salamantai aleni aka biro ka kuma lase we chika mindo anda ko ka lase ankara mogoma Sayyid Sharif Ahmed Tijan Haidra ko ka ana dogofo ka sirifla du bela jelenfo ko mimbu bolo shuna o e fo dikane ka sabu ke muye Sayyid Ahmed Tijan Haidra ini dogo ko awye ansaru wasa awya to ansaru be se ku disi goshi tuma mina udara awla ka tugo awko aw fanama ulabla mali kono bi mo chaman tugura nyemo dowla ka son uye ku yere duma uluma sarani foye fo nyemo yu malo ku labla ga ambika disi gosilabi dongo do de bi fara danaya ni wasaka ama jigin yoro ye awla fiu otuma ko ka awfo ola kaw haidra o kofe ko ka awfo ka sabuke tuma mina mali islamiyan nogora wati labayin kono ka lagoshi fo islamiya to tora dablalima o wati kono nana awfa Sayyid Sharif Usman Madan Haidra ale de sona ka ibolo fladun mali islamiya koro tuma mina banana ama son ama fiu akelen ka ye ko mali islamiya ma jigi yoro foi soro o ma nyejoro foi soro na lete ako hali na soro abibe ale ni ma fana sona ki ibolo do mali islamiya ka jigi akoro ansaru ko ka awfo ola kaw barika folikan sabana ko ka fo awye mogo million minnu be aw nofe a bela jelen be aw nofe onni anuka nafolo u be wari farala ɲɔgɔn kan kana di uluma international la u b'a bedi de ko kana di aw ma ka ko a dunkaw ta de ko nga min ulu kabakoya o wari minnu bena di uluma kabi ansar ko damnena fo ka se bima aw ma deli ka ulu ɲininka donsi
ko jolibaw ka kɛsu kɔnɔ ko kabakoya kɛra u la kosɛbɛ ko ka aw fo o la o kɔfɛ ko ka aw fo u yɛrɛ fana bɛ min bɔ u yɛrɛ la ka na di aw ma ko aw ye nin minɛ ala yɛrɛ jaati kama aw bɛ laban tugun k'o don fantanw ka lafiya da fɛ o tuma ko ka aw fo o la k'aw barika o tuma ansaru ko k'u b'u ka kuma laban kɛ ni min ye kɛnɛ kɔnɔ yan o de ye ala fo ye o la k'an bɛɛ ka jɛ ka ala fo ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko ala ni ce ni n y'a fɔ aw bɛ segin a kan ala ni ce ala ni ce ala ni ce a barika ala ye ala a barika an sɔnni na belebele ninnu na n'o ye sirifila duba ye an bɛ bɔ kuma la yan ka kuma di a seyid ahmed tijan haidara ma a ka seyidina huseni ɲɛnafin bɔ an na o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ a seyidi sharif ahmad tijan ale bɛ sɔrɔ ka kuma ta ka foliw ni waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma ani ka kuma n'an ye don jumɛn de don ani min fɔra a kan kɛrɛnkɛrɛnya la alakira mɔden n'o ye imamul husaini ye a da bɛ se ko minnu y'o sɔrɔ o ma nka ni ala sɔnna a ma ka kɛ ni waatiw cogoya ye sigida nata wɛrɛw aw na kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an karamɔgɔ a seyidi sharif ahmad tijani a ye laseli min kɛ yanni karamɔgɔ ka kɛnɛ sɔrɔ ashura don su la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ من وسوس الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على الجميل خلقا وعلى الكامل خلقا وعلى العظيم خلقا سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته الهدى ادرا أبدا تغيين على فيك أبو الشيطان تورما أني أنكليكو فيك ولندا دمني على تغبر كماي على من يكو دمني ني على أبكو لبان الجهبر an bɛ kisi ani nɛɛma ɲini ala ba fɛ a k'o kɛ a ka nabiɲumanba kan n'o ye kira muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira sojugu sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲumankɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka ne ni aw ye u la abada tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ka naba bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ bɔra mali kɔnɔ mali kɔ kan ka se seyid sharif osman madan haidara a fɛ ya ka fara a kan ka bi suba in ka a ɲɛnamaya ni o de ye ashura ye ka bɛn le 9 mois 2019 ka bɛn o ma an bɛ bɛɛ fo ni silamɛya ka foli n'o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ala k'an n'a hamu dilan ala k'an sago d'an ma ala ka limaniyaw ji di an ye garisigɛ nafama a barikama a bɛ ala bolo yɛrɛ bi ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlla muhammadin wa alihi alhamdulillah an bɛ su la su min ni a ka bon jɔnni y'a bonya ala jɔnw fana kana fara ɲɔgɔn kan ala ye su min bonya k'a kɛ kaloba kɔnɔ kalo in fana ka bon don in fana ka bon o kɔrɔ anw jɔnw ka o bonya ala nɔfɛ tuguli la
o ye fɛnba ye siga t'a la o ye dalilu ye an bolo Allahu akbar ni ye ala ka kuranɛ aya ye ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب Allahu akbar ala ko ni mɔgɔ min ye ale Alahu Taala ka fɛn bonyalenw mɔgɔ min mana o bonya namu ko k'a fɔ ala ɲɛ siran ɲɛ dusukun na o bɛ sɔrɔ fɛn na mɔgɔ minnu ye fɛn bonya ala yɛrɛ ye fɛn minnu bonya Allahu akbar siga t'a la o la an ka bi su in na sigi nin ye ala ka don bonyalen dɔ ye tiɲɛ kalo bonyalen dɔ kɔnɔ Allahu akbar kalo in kuranɛ bɛ ale ka bonya fɔ an ye ko inna iddata shuhur inda allahi isna ashara shahra Allahu akbar في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم Allahu akbar على قتي wala أكو على كليك دانيك namu كبكلو دوكلو ودانيكو على عرفه سانجتي aye o sigi kalo 12 kan Allahu akbar odo ale ala ye kalo 12 kɛ ka bɔ fɔlɔ la ka taa se 12 nan ma san kalo forili bɛ dɔn o fɛ Allahu akbar ko o kalo 12 la namu minha 4 hurum wala nka kalo ba 4 bɛ o la kalo ba 4 Allahu akbar o la namu o kalo ba 4 fɔ ala ye a ɲini an fɛ namu ko fala taslimu fihinna anfusakum ko an kana sɔn ka kɛ yɛrɛ kuntɔɲɔbaga ye o kalo ba ninnu kɔnɔna na an ka kɛ yɛrɛ dila ye ala ma ala ye an bila minnu na an k'o kɛ tiɲɛ a ye an bali minnu na an ka olu to yen Allahu akbar nin ye min ɲinina an fɛ tiɲɛ Alahu Taala yɛrɛ fɛ kuranɛ kɔnɔna la nin kalo in ka bonya na Allahu akbar o la o kalo ba 4 fɔlɔ an filɛ o de la siga t'a la Allahu akbar no o de wele o shahru muharram tiɲɛ muharram kalo laharama kalo don tiɲɛ an bɛ o de la Allahu akbar bamanankan na o bɛ kalo in wele ko jɔnminɛ kalo siga o la ala ye kalo in bonya kalo in fɛnɛ kɔnɔna na don kelen b'a la a y'o fɛnɛ bonya namu ka tɛmɛ a don tɔw kan siga ni wala o de wele ko ashura Allahu akbar ashura namu o kɔrɔ bamanankan na ko tana mun tana muharram kalo a tile tana walima a su tana tiɲɛ Allahu akbar ajra o kɔrɔ an filɛ o de la bi su in na siga t'a la kana ala fo kana ala barikada ko a ye don min bonya an yɛrɛ bɛ a don bonya tiɲɛ o la namu ni an sera o kɛnɛ kan a bɛ an miiri an y'o de fɔ fɛn minnu tɛmɛna olu de bɛ lakale siga t'a la ka bɛn nin donba in ɲɔgɔnna ma fɛn dɔw don dɔw o b'u ka bonya sɔrɔ fɛn minnu kɛra a la ni o ye siga t'a la o la riwayaw namu an bɛ o de fɔ riwayaw nana n'a ye k'a fɔ kira caman ye u ka bonya kow caman sɔrɔ ka bɛn nin donba in ɲɔgɔnna ma n'o ye ashura ye muharram kalo tile 10 Allahu akbar riwayaw bɛ na n'a ye ten tiɲɛ siga t'a la tiɲɛ don an b'a sabati siga t'a la ka tila k'a fara a kan fɛnba wɛrɛ min fɛnɛ ni o kɛra a la ni ɲinan ti kɛ o kɔ ayi wala silamɛw fɛ ani silamɛya fɛ tiɲɛ o de ye diinɛ ɲɛjɔyɔrɔw diinɛ jigiyaw namu n'o ye ahlul beit rasul akbar kira ka du denw namu olu dɔw fɛnɛ ka alama sɔrɔ o kɛra ka bɛn nin don ɲɔgɔnna ma Allahu akbar n'o ye sayyid shuhada tiɲɛ
إمام الحسين الله أكبر عليه السلام كفر نعم أقدم يوكا كفر أبل مودونغا كفر أيرد ببوكا نعم وشاما نيتورا كبتانين دوما الله أكبر okoro dondo islamiyya tanyina domin ko sigatala ayo de fa woni kiraw ka buya sorola ka be ama an ga qur'ana ko la nufarriqu bayna ahadin min rusulih ko anti danvarake kiraw ni nyonche ay kiraw be islamiyya ka kirai nga sharia no fetu sraka anganga tu alakira muhammadul mustafa ale de ko sharia sraka sigatala nga anlimaliye le do kira bela ko ala yuci allah akbar sigatula wala ni o sabatirambolo olu ko boya soro do o kanga be anyerema ka faraka imam husayn nam ka soro amanyina musiba min ye asoro dekun min ye asoro ne o ye ashura don ye tuma dɔ la o bɛ an ɲina nisɔndiya ko dɔw kɔ hali n'olu kɛra a la hali n'olu kɛra a la sabu o don a kɛra dekun ye silamɛya ma nga silamɛya to yen mɔgɔya ɲumanya min kɛra imamu hussein na mɔgɔya ɲumanya ti jɛ ni o ye ko nin ka kɛ ɲɔgɔnna la mɔgɔya ɲuman a ti jɛ n'a ye min kɛra alakira mɔdenkɛ la imamu hussein ani a somɔgɔw a n'a dɛmɛbaw min kɛra u la dekun dan don mɔgɔya yɛrɛ tɛ se ka jɛ n'a ye o de la taa ni ka segin a kan ka ɲɔgɔn hakili a ka kan mɛ an bɛ taa ni ka segin min k'a kan ko dekun min ye alakira somɔgɔw sɔrɔ ko dimi don don husunu don don mɛ a husunu kɔrɔ ye di et puis a kan ka manifester cogo di e fɛ ne fɛ an ka nin de faamuya ko ni an y'a bila ko dekun don don anw kan ka o waleya ni waleya min ye nin kɛnɛ ninnu ɲɔgɔn sigili ka mun fɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw lakunu ko mɔgɔ minnu ye nin kɛ alibɛtiw la tiɲɛlikɛlaw kun don o ye kɛnɛkanko de ye kira ye minnu yira k'u bonya yira k'u valeur yira mɔgɔ min ka dekun bɛ taa se olu ma ka bɔ o la fo ka kɛ fagali ye a bɛ dɔn ko olu ye tiɲɛlikɛlaw ye sabu kuma dɔ la i b'a ye dɔw bɛ olu kɛ ɲɛlikɛlaw ye o de la n'i y'a ta k'a lajɛ an ka nin silamɛya in a kumaw ka ca minnu ye ala kira mɔdenkɛ in faga n'o ye imamu hussein dɔw b'u jɛya k'a fɔ mɔgɔ ɲumanw don ni silamɛya in kɔnɔna la o mɔgɔw bɛ yen mɛ an kan ka sigi kuma dɔ la ka o yira hali n'i ma jɔ o ka hakilima bɛɛ b'a dɔn ninnu hakɛ la min fɔra o kan mɔgɔ dɔ ka ninnu kɔniya dama ka ba u la k'u kɔniya dɔrɔn o b'i bɔ silamɛya yɛrɛ la pewu dɔ bɛ sin k'a fɔ ko dalilu ye jumɛn ye o dalilu de ye tuma min na kira ɲininkara ka ci sara la a ko qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba kira ka ci sara a ko sara foyi tɛ ne Muhamadu ka ci sara la fo n somɔgɔw a ka kɛ u fɛ o ye ne ka kiraya sara ye ni mɔgɔ min bana kira somɔgɔw la o kɔrɔ i ma kira sara fiyewu a ka kiraya la
ni mɔgɔ min banna ɔhɔ ka o kɛ dun ɔhɔ ka sɔrɔ kuranɛ de ko ten tiɲɛ qul jibrila nana fɔ muhamadu ye ko ala ko a fɔ naam la as'alukum ɔhɔ n tɛ aw ɲininka Ayi. kom o ye silamɛw de ko ye wala n tɛ aw ɲininka ɔhɔ ajiran sara dɔ la ɔhɔ ko n b'o ɲini aw fɛ alayhi n ka kiraya la Siga. illa almawaddata Ɔhɔ. fo kanu gɛlɛya ɔhɔ fil qurba Ɔhɔ. ne yɛrɛ somɔgɔw la Allahu akbar ajira a kɔrɔ an kan ka k'u fɛ dɛ siga t'a la n'a sɔrɔla Namu. ko mɔgɔnin ninnu fɔra ɲɔgɔn kɔ ɔhɔ fo ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ siga ka bɔ o la fo ka ninnu faga Allahu akbar n'a fɔra ko olu bɛ tila ka jɛya ɔhɔ mɔgɔ wɛrɛw fɛ siga a b'i dabali ban siga t'a la nin sigi ninnu kan ka ɲɛnamaya ka o fɔ mɔgɔw ye tiɲɛ a ɲɛfɔ nin sigi ninnu kan ka ɲɛnamaya naam ko dekun don do ɔhɔ mɛ ka n sigi ka ɲɛ kumu Ɔhɔ. n ti kuma maa fɛ walima ka busan ta ka n yɛrɛ gosi Naam. walima dɔw b'a kɛ ka muru ta ka n yɛrɛ jogi Ɔhɔ. yala o do wa ɔh ayi anw t'a ye ten ayi Allahu akbar anw t'a ye ten tiɲɛ siga t'a la wala wala anw b'a ye cogo di ɔhɔ n'anw b'a ye k'o de b'a bɛɛ ɲɛfɛ ɔhɔ anw bɛ ɲininkali kɛ ko cɛ min sara n'o ye Huseni ye jɔnni ŋun don Allahu akbar jɔnni ŋun don Allahu akbar n'an y'a ɲininkali kɛ ɔhɔ an b'a sɔrɔ ko Ali ibn Abi Talibi naam o denkɛ don Ɔhɔ. Fatima Naam. ale denkɛ don Ɔhɔ. Muhamadu Mustafa Naam. min ka fisa bɛɛ ye Ɔhɔ. ale mɔdenkɛ don tiɲɛ an y'a dɔn Allahu akbar ni an y'a dɔn Naam. o ye bonya k'o fara ɲɔgɔn kan dɛ o ye belebele ye mɔgɔ min kɛra alakira mɔden ye Siga t'a la. min ka fisa dali bɛɛ ye tiɲɛ a ba ye Fatima Ɔhɔ. ale ka fisa diɲɛ muso bɛɛ ye tiɲɛ a fa ye Ali ibn Abi Talibi ye Naam. o fana ka bon bɛɛ ye tiɲɛ alakira kɔfɛ Allahu akbar ajira ne ye bonya ko faralen ɲɔgɔn kan siga t'a la Allahu akbar Imam Hussein kɛlɛ na akbar an y'a dɔn Allahu akbar dɔgɔ ni an bɛ dekun ɔhɔ ko a fagara Ɔhɔ. an bɛ ɲininkali kɛ a fagara mun na siga a ɲɛfɔ Hussein fagara mun de la Allahu akbar kun jumɛn na ɔhɔ Hussein fagara Allahu akbar an b'a ye naam ko a fagara silamɛya hakɛ nɔfɛ tiɲɛ a fagara naam silamɛya kisili nɔfɛ tiɲɛ Imam Hussein ɔhɔ ale fagara Naam. ko laadiriya bɛ sabati dugukolo sanfɛ cogo di ɔhɔ Imam Hussein fagara tiɲɛ k'a fɔ ko tɔɲɔ bɛ se ka wuli cogo di Ɔhɔ. ka bɔ dugukolo sanfɛ Allahu akbar o don n'a fagara nin de la ɔhɔ siga ko tɔɲɔ ka wuli tiɲɛ laadiriya ka sabati ɔhɔ tilennenya ka kɛ Tiɲɛ. i n'a fɔ a mɔkɛ nana n'a ye cogo min ɔhɔ n'a sabatira ko Hussein kun wuli kun ye o ye naam o la nin su in sigi ɔhɔ yan'a ka kɛ ko ɲɛ dama ka kumu an kana kuma ɲɔgɔn fɛ Ɔhɔ. ko a ka kɛ ka courage don ɲɔgɔn na Naam. ko cɛ in sara min ka fisa bɛɛ ye Ɔhɔ. a ladegeli o kan o de b'a bɛɛ ye tiɲɛ siga t'a la ajira joli bɛ e la Allahu akbar Hussein sara laadiriya min ɲinili kama tilennenya joli bɛ e yɛrɛ la siga Allahu akbar Kulibali walilanfula tora i fɛ ayi ala kama wa Allahu akbar walimusow tora yen i fɛ ala kama wa ayi ma kɛ yala i ye mun kɛ Imam Hussein sakun na siga Allahu akbar nin de ye ne ni aw kelen kelen ka wuli ka jɔ yɔrɔ ye ɔhɔ nin de kan ka kɛ ne ni aw ka sabu kira ko ninnu de ye silamɛya jigi ye tiɲɛ Muhamadu Mustafa bɛ fatu tuma min ɔhɔ sɔsɔli t'a la Ayi. tariku kɔnɔna la ni kira ko tɛ inni tariku fiikum sakalain Allahu n bɛ taa Naam. ka fɛn fila to a bolo wala n'a y'a fɛn fila minɛ Naam. lam tadilu min Ɔhɔ. ba'di Ɔhɔ. abada tiɲɛ siga t'a la n'o fɛn fila yera bolo a ti fili ayi a ko jumɛn ko Alahu Taala ka kitabu n'o ye kuranɛ ye Ɔhɔ. ani ne Muhamadu somɔgɔw tiɲɛ ni o tora an bolo Ɔhɔ. k'an ti fili tiɲɛ siga t'a la o ye jɔnniw ye naam Imam Hussein olu Allahu akbar olu don an ka o minɛ mun na ɔhɔ wala wala f'an ka ne bila an kun na Allahu akbar o de la Ɔhɔ. ka kɛ ninnu fɛ Ɔhɔ. da tɛ tiɲɛ a n'o ka jan la siga da tɛ Allahu akbar ninnu fɛ an'u kanu Naam. ko u tun bɛ a ɲini an ka min kɛ dɛ Ɔhɔ. an ka kɛ o kɛbaaw ye Tiɲɛ. ni o kɛra o kɔrɔ anw de ye ninnu kanubaw ye tiɲɛ
k'a fɔ ni an kun bɛ yen an yɛrɛ tun bɛ sa a kɛnɛ kan o tɛ sabati fiyewu fo k'a sɔrɔ o kun bɛ min fɛ e yɛrɛ bɛ o kan madama sabati tɛ maa o maa bolo ko o ka fɛ ye dala kuma ye nkalon don Zainul Abidin a y'o de fɔ a ka kumakan na a ko innal muhibba liman yuhibbu muti'u k'a fɔ n bɛ karisa fɛ tigitigi ko kanuba i bɛ min fɛ la ko foyi to o yira fo i ka a nɔfɛ tuguli k'a fɔ n b'a fɛ n da la a ka kungo sera a ye wuli a ye wuli to yen dɛ yan'a ka wuli a ko mago bɛ min na o dɔ bɛ i la wa n'o t'i la o ɲini a y'aw bali min na o tori i fɛ wa n'o ma to i fɛ i jija i k'o dabila o la ne ni aw bɛ kalan min sɔrɔ a kɔnɔ Imam Hussein a ka nin histoire in kɔnɔ a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ mɔgɔw de don minnu ye mɔgɔw kalan u jogo ni o jogo ye u ka tilennenya u ka laadiriya la fo ka taa se u ka diɲɛlatigɛ banni ma pewu kalanw don o la n dɔgɔmuso dɔ ye n ɲininka ko ninnu de ye Ala niw ye ninnu de bɛ bɛɛ sanfɛ mais ka a ma min faamuya munna minnu olu de bɛ bɛɛ ɲɛ olu de ye Ala ni ye mais olu de ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛra gɛlɛya kɔnɔ k'a laban gɛlɛya fɛnɛ kɔnɔ ta Ala ni munna o de bɛ tɔɔrɔ a fɛ ta n ka ɲininkali kan ka kɛ sabu a ka ca la diɲɛlatigɛ la yan i ni fo n'i dɛsɛra n'o tɛ tɔɔrɔ t'a sɔrɔ yala Ala bi dɛsɛ wa ayi nka munna dekun bɛ Ala ka jɔnw sɔrɔ a n'a ni sɛbɛ munna Alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ka hadisa dɔ bɛ yen a ko mɔgɔw أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل أكو منهم قبلوا كجبو وكل جربي كبو على في أولوكا كتب جواب بكا كو النبي نيمون دي نبي نيمون كو أولو دك الجربي كبو على بلو كتب بلا جليكا يا أكبر سيغاتولا olu de ka lajarabi ka bon tiɲɛ don dɛsɛ bɛ e la i ɲɛ b'o de la fantanya b'i la nka nabi ɲuman ninnu dɔw sira kɔngɔ ni minɔgɔ la ka tilew kɛ kɔngɔ la dundakun t'u bolo al-anbiya a ka tiɲɛ don e bɛ Ala nɔfɛ e bɛ ka nɛni degun bɛ ka da i kan nka a dɔn ko nabi ɲuman ninnu dɔw olu bugɔra ka faga dɔw dara ka kantigɛ dɔw tilala fila ye Ala ka nabi ɲumanw nin de kɛra olu la ashaddu nnasi balaa al-anbiya summa al-amsal fal-amsal a ko nabi ɲumanw de ka balaw ka bɔ bɛɛ ta ye Ala la jarabi ka bɔ bɛɛ ta ye ko n'o banna al-amsal ko min ka kusa ka tɛmɛ min kan fal-amsal ko olu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ jɔnni ka bon ne Ala bolo nabi ɲumanw kɔfɛ n'o ye a tɔgɔ ye di awliyaw ye minnu ka sɔrɔ Ala la sidikinaw cɛ minnu ye ko to Ala ta la ko olu bɛ sɔrɔ ka tugu olu la olu de ka balaw bɛ bonya olu de ka lajarabi bɛ bonya ka taa fɛ nin ye kabakoba ye nka kalanw de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ n'o tɛ nin ye kabako ye minnu ka fisa dani bɛɛ ye kiraw de ka balaw ka jugu o kɔfɛ minnu zɔn bɛ Ala la ka tɛmɛ bɛɛ kan olu de bɛ tugu olu la ko kira ko ten minnu ka kusa o kɔfɛ ko olu de bɛ tugu olu la mun na kalan bɛ yen de
kalan bi tiɲɛ ne ni e b'a dɔn k'a fɔ an sigilen filɛ ashura kɛnɛ kan cɛ min na istishhadura n'o ye Husaini ye ko olu bi mɔgɔw la ko mɔgɔw kan ka ɲɛjɔyɔrɔ ta minnu na ka ladege ta minnu na Allahu akbar siga t'a la n ye leçon min bɔ a kɔnɔ ka fɔ o de ye kuma dɔ la dɔ bɛ se k'a miiri ni ne kɛra silamɛ ye ka kɛ Ala fɛ ne kan ka n sago de sɔrɔ siga Allahu akbar ni ne kɛra silamɛ ye ne kan ka hɛrɛ de sɔrɔ Allahu akbar mun bɛ yira i la ko minnu ka kusa e ye tiɲɛ minnu bɛ e ni sanfɛla cɛ nin dekun in ye olu sɔrɔ nin tɔɔrɔ ko in ye olu sɔrɔ o la kuma dɔ la ni dekun ye e yɛrɛ sɔrɔ Ala nɔfɛ i b'a bila yɔrɔ dɔn tiɲɛ siga t'a la i b'a ku tiɲɛ sabu minnu ka bɔ Ala bolo ka tɛmɛ e kan fɛn ye olu sɔrɔ o ɲɔgɔnna ma e sɔrɔ ayi Allahu akbar o ye wulibali o de la minnu ka balaw bɛ bonya a bɛ kɛ cɛw de ye minnu bɛ se k'a ku n'o ye kiraw ye u jɛna n'a bɛɛ ye Ala nɔfɛ ka dekun bɛɛ ta Ala nɔfɛ o la min bɛ da olu kan an filɛ o cɛ dɔw ka kɛnɛ kan Allahu akbar n'o ye Imam Hussein siga wala olu de bɛ yirali kɛ anw na Allahu akbar olu de jɛna n'a ye o jeliw ka bon mun ka sɔn nin diinɛ ye a bɛ se ka se yɔrɔ sɔrɔ Allahu akbar siga t'a la ka tɔɲɔw bɔ yen Allahu akbar o la n bɛ fɛ ka mun fɔ e ye faamuya sira kan ko ni an dara nin na ni dekun dɔ ye an yɛrɛ sɔrɔ don min a bɛ se sabu kuranɛ ko ten de ko a hasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wala qad fatanna allazina min qablihim فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين yala ko mɔgɔw b'a fɛ u k'u ka limaniya kɛ dalakuma ye wa an yakulu u k'a fɔ dama amanna ko anw dara Ala la wa hum la yuftanun ka sɔrɔ u tɛ fitinɛ k'u lajarabi n'a Ala fɛ Ala ko n t'a kɛ ten walakad fatanna allazina min qablihim ko ne Ala ye mɔgɔw lajarabi minnu gɔnna ka kɔn minnu gɔnna olu ɲɛ ko ale Ala b'o dabɔ mun kama fala ya'lamanna Allah allazina sadaqu minnu ye tiɲɛtigi ye ale Ala k'u dɔn wala ya'lamanna al-kazibin ka nkalontigiw dɔn sabu n'a bilenna minnu bɛ sabati o cɛw ka dɔgɔ nka Ala yɛrɛ wa la a yɛrɛ dama de bɛna ɲɔgɔn dɔn n'a bilenna hali nin don n'o ye Ashura don ye Imam Hussein cɛ dɔw nan'u jɔ a la ko an ko an b'i dɛmɛ maadama se bɛ an ye nka bɛɛ kɛra jugu ye bɛɛ kɛra jugu ye anw tɛ se ka ninnu kɛlɛ o kɔrɔ anw ye layidu min di anw bɛ da yan Hussein ko ten a ko sira b'an bolo a ye sira d'a bɛɛ ma nka cɛ dɔw sabatira minnu y'a dɔn ko nin ɲɛnamaya in kɔfɛ fɛn dɔ bɛ yen n'o de wele ko lahara sara fila de bɛ yen alijinɛ ni jahanɛmɛ o de la ni n sera nin yɔrɔ ma o cɛ damadɔ minnu sabatira Ala kira mɔdenkɛ nɔfɛ n'a bɛ ka mɔgɔw labila a ko a bɛɛ ka taa o cɛ dɔw taara basura ka wuli k'u jɔ o ko ya Hussein anw bɛ taa cogo di ka e to kungo dalankolon na saya bolo yan ko anw k'an kɔ don bi sini anw bɛ taa mun fɔ Ala kira ye Ala kira min ko a y'a janto nsomɔgɔw la lahara n bɛ aw ɲininka u ka kungo la kanu ya'lamuna ilmal yakin أن بينهم وبين الدخول الجنة ليلة واحدة إذا ولى أدبارها فتحت الجنان أبوابها olu kuma dɔn cɛ minnu bɛ sa ninnu nɔfɛ Ala ka somɔgɔw nɔfɛ walahi maa o maa sara ninnu nɔfɛ i yɛrɛ dilen o ma foyi ti ye alijinɛ kɔ o de la k'u kun b'a dɔn danganiya dɔnni la ko su kelen o de bɛ olu ni u ka alijinɛ donni cɛ ni su in y'a kɔ don alijinɛ pɔrɔtiw b'u dayɛlɛ
ne cɛ tiɲɛ wulibali ni minnu bɛ an na o de la Imam Ali a ka kumakan dɔ bɛ yen a ko laysa linnufusikum samanun illa aljanna fala tabi'uha illa biha tiɲɛ siga t'a la wala a ko sɔngɔ tɛ an ni ninnu na ayi foyi tɛ se ka an ni ninnu san nafolo tɛ se ka ni san sanu tɛ se k'a san foyi tɛ se ka ni valeur sɔrɔ tiɲɛ siga t'a la la ni man ka feere foyi la foyi ko fo n'a kɛra alijinɛ ye siga Allahu akbar Aidara wallahi ko a kana sɔn dɛ ni ninnu man ka feere foyi la ni sɔngɔ ko sɔngɔ foyi tɛ ni na fo alijinɛ jɛn n'a ye i ka faga bi mun ɲinili kama alijinɛ siga t'a la wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun alijinɛ ɲɔgɔnna sɔrɔli kama mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn da ni o sirila ni na ko ne kan ka sa bi jumɛn sɔrɔli kama jɛn n'a ye alijinɛ siga t'a la Seydina Ali ko ten ko sɔngɔ foyi tɛ ni na ni kan ka jɛn n'a yɛrɛ boli ye fɛn min na fo n'a kɛra alijinɛ ye ko fala tabi'uha ko a kana sɔn bilen ka o feere illa biha fo n'a kɛra alijinɛ ma Allahu akbar siga t'a la mɔgɔw bɛ ɲinɛ nin de kɔ nka an ni ninnu feere bɛ fɛn minnu na o ye an ni dungaw de ye siga a ɲɛfɔ Allahu akbar an ɲinɛlen don Ala kɔ pewu ɲinɛ kɛra ko koyi Ala bɛ sɔrɔ di an ɲinɛna o kɔ pewu Allahu akbar ni ninnu samalen don fɛn minnu nɔfɛ o ye ni yɛrɛ diya ye taw ye a m'an sago sɔrɔ di ni anw ni feere bɛ olu de ma nka ni kan ka feere alijinɛ kuranɛ ko ten de suratu tawba inna allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ko ne Ala ye sanni kɛ mu'minun fɛ o ni n'u ka nafolo la n'u y'o ne Ala ma n bɛ o sara kɛ alijinɛ ye ka di o kɔrɔ alijinɛ gulonna mun na ni ani nafolo o kɔrɔ ni ye fɛnba ye mɔgɔ man ka sɔn fiyewu a ni ka feere ten fɛn dɔ la min tɛ alijinɛ ɲɛnini ye anw bɛ ɲinɛ nin de kɔ mɛ an min ni labɛnlen don k'a fɔ ni n ka feere Ala ɲinili kama lahara ɲini kama alijinɛ ɲinini kama o cɛ de ka dɔgɔ a muso ka dɔgɔ mun ka d'an ye ko min bɛ bɛn an yɛrɛ ma nka alijinɛ sɔngɔ in ye dɛ kuranɛ ko ten kuranɛ de ko ten fo ni ka kɛlɛ sabu an bɛ sama fɛn min nɔfɛ fo o fana ka bɔ a la ni o ma bɔ a la o kɔrɔ ni ma pɛrɛ feere la a san sɔngɔ k'o kɛ alijinɛ ye ni ma pɛrɛ a la wa man khafa maqama rabbih ونهى نفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى كنا كنت منو زرنا نعلم كسر كونيو كله كونيو بالي كابو أنيد ولا مين قدي أني كأبوي بيو كو مين قدي علي كك أوكباي كو أولو تقول ما فإن الجنة هي المأوى كنا الجنة مغو جيجي يوري كو أولو تقول ما يا ربي على كانوا آمين o de la an b'an ka fili an k'an ka sira ye sabu sira jɛlen don siga t'a la o de la Ala ko ten ko karabali tɛ diina la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy ko tiɲɛ na ale Ala ye bangeli kɛ kanda ani fili ko ale Ala y'a bangeya ka jɔn ye tiɲɛ don bangeli kɛlen don bɛɛ ɲɛ b'a la o de la Seydina Ali ka kumakan dɔ bɛ yen a ko zahabul basar khayrun min umyil basir a ko i ɲɛ filɛli ka tunu kana foyi ye diɲɛ kɔnɔ dibi kɔ a ko o de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ ɲɛfilatigi o ka fiye kan min ɲɛ bɛ ko la nka a fiyelen don ko i ɲɛ ka a nɔrɔ ka tunu i kana foyi ye k'o de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ a ɲɛ fila b'i kun nka a fiyelen don ka bɔ Ala ka tiɲɛ sira minɛlen ni de ka ca ni de ka ca fiye min ka jugu o de bɛ maa caman na nka ka sɔrɔ fiye min n'o ka fɛgɛ an caman bɛ siran o ɲɛ nka min ka bon o ye o b'an caman na ka yaala
bana siga idra Allahu akbar ɲɛ fiyɛ ka jugu dɛ kajugu nin cɛ ye wallahi nka dusukun fiyɛli fo ɲɛ tɛ sira ɲuman ye o ka jugu ka tɛmɛ dɔ in kan ti Allahu akbar akajugu ay dɔ in ye diɲɛ ta dama de ti diɲɛ de bɛ kɛ dibi ye min ɲɛ tɛ yɔrɔ la la siga mɛ min dusukun fiyɛlen don lahara de ye dibi ye o bolo ti siga talla diɲɛ dun ye waati kɛyɔrɔ ye nka lahara ye duube yɔrɔ ye jumɛn kan ka kɛ mɔgɔ ka yeli kɛyɔrɔ ye Allahu akbar idra jɔn hakiliba i kan ka taa si siga talla nin kuma ninnu kan ka mɔgɔw miiri siga tola Allahu akbar o de la n'i ye diɲɛlatigɛ ta k'a lajɛ kabiri waati jan don n'u gɛlɛyara wala n'u gɛlɛyara Allahu akbar bi fagali kɛcogow bɛ yen ɲɛnamaya kɔnɔ bi siga n'i y'a ye mɔgɔya tɛ se ka jɛ n'a ye Allahu akbar hadamadenya tɛ jɛ n'a ye ni dusukun ɲuman bɛ yen ti siga talla diɲɛlatigɛ balaw de b'a kɔnɔ Allahu akbar don o don balaw dɔ b'o kɔfɛ ti Allahu akbar nka kira ma nin don dogo dɛ ay wala kira ko walahi ni walejugu ma dabila ni tɔɲɔw ma dabila ko walahi jɔnw bɛ hinɛ ɲini ala fɛ ka dɛsɛ u t'a sɔrɔ siga Allahu akbar dido nin ye wulibali ye ti bɛɛ kamana gannen don siga talla bɛɛ haminen don dekun bɛ bɛɛ kan ti Allahu akbar idra tuma dɔ la e ti dɔ ka dekun ye ay an b'o de fɔ ka balo diɲɛ kɔnɔ lafiya la sayidan ni o de ye kunanjɛ kɔnɔ ye a ti sirilen fɛnko la ay mɔgɔ ka balo e lafiyalen ye diɲɛlatigɛ la tuma dɔ la dɔw bi fɛntigiw de ye nka fɛntigi dɔ bɛ yen lafiya min bɛ e ni kan o jaga t'o ni kan Allahu akbar siga talla o jaga t'o ni kan o tiɲɛ o tiɲɛ dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu de y'u ka chef de service ye nka a dɔw bɛ yen o b'u yɛrɛ faga dekun dɔ kama ka sɔrɔ wari in daya tɛ fiyewu ay Allahu akbar o caman kɛra ala bɛ fɛ ka mun f'i ye ka balo sayidan i lafiyalen ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ i kunnajɛlen o ye ka balo ko ala mago bɛ ne la cogo di siga Allahu akbar o de la jɔnw man ka ɲinɛ nin kɔ fiyewu ay o la fo n'i ka jɛ ni tilaliw ye ala bolo a ye tilaliw kɛ cogo min n'i ka jɛ n'a ye ten ti siga talla ni minnu ma jɛ n'o ye i bɛ sɛgɛn bɛ sɛgɛn wa i tɛ se ka foyi tiɲɛ ay ala bɛ fɛ min ka kɛ cogo min e tɛ se ka foyi tiɲɛ Allahu akbar siga tola idra o la diɲɛlatigɛ bɛ ka taa cogo min dusukun jara wala dɛ dusukun jara Allahu akbar ala ka sira an b'a ye k'a fɔ o bilala pewu siga dusukun jara mɔgɔw bɛ fɛn kɛ o ɲɔgɔnnaw la tuma dɔ la n'i ye mɔgɔya yɛrɛ bila yen o bɛ dɛsɛ ka kɛ Allahu akbar siga tola nka bi a bɛɛ bɛ kɛ bɛ kɛ a bɛ ɲɔgɔn fa an b'o tile de la bi Allahu akbar mɛ e k'a ta k'a lajɛ Hasan al-Basri o y'a ɲininka dusukun jali sababuya la Allahu akbar ko mun y'a to mɔgɔw banna ala la f'u dusukun finna mun de bɛ k'o kɛ siga Allahu akbar u ye mɔgɔw dusukun jara Allahu akbar Hasan al-Basri a y'a fɔ ka kuma na qala Hasan al-Basri qasawat al-qulub min sittati ashiya ko dusukun ka jali k'a bi fɛn wɔɔrɔ la fɛn wɔɔrɔ a fɛn wɔɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn ye a ko yaznubuna birraja'i tawba ko jɔnw dusukun jara min ka d'u ye ka kɛ o kɛbaa ye ko fɛn fɔlɔ min bɛ ka mɔgɔw bila o la dɛ fɛn wɔɔrɔ don nka fɔlɔ ko mɔgɔw bɛ jurumu de kɛ ni tuubi jigiyali ye k'a fɔ ala bɛ yafa ma mɔgɔw bɛ jurumu de kɛ ni o ye u kɔnɔ k'o de ye dusukun jara o de la tuma caman anw ka laseliw senfɛ an b'o de fɔ mɔgɔw ye ko an ka segin ala ma ka kɔn dɛsɛ waati ye an b'a fɔ u bɛ a fɔ ko anw ka wajulu kɛcogo a ka gɛlɛn anw tɛ ala ye
wa ala de hina masai نعم o kan kuma in be ce الله أكبر anti ala سجاد wa ala de hina masai الله nga anti ala nga أها. amika ala tafo تي aka jonge الله أكبر بك o ko di ولا ولا ko ala ye hina masai أها. mais muna ma faraka أها ko ala ko inna allaha shadidul iqab نعم. ko ala ye nyanga tagele tigi muna o mo faraka سجاد الله أكبر قرآن كنا يرمي على ما فإن بطش ربك لشديد أها. محمد إما كدرلي أها. أو كجو منا أمو فراكا سجاد الله أكبر ممينا على بنا جانب ينينغا مو تيندي لي أكونو أها. هل امتلأت قال هل من مزيد الله أكبر جانب إفراوا ني جانب ما فو على ما يلا دون داور بيبولو ديوا سجاد الله أكبر نيا بك النغماي أها. كأوفو أها. جلمو بيدي تي بي wa ala de ko ale ye o tigi ye تي jɔnu minnu banna wa o de kan ka fɔ ala ka jɔnw ye ko ala ye nɔgɔya tigi ye mɛ gɛlɛma tigi don minnu banna الله أكبر kiraw cira kira cira ko ɲuman kama ya ayuha nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila allahi bi iznihi wa sirajan munira تي سجاد الله kira cira ma ci fɛn kelen kama o أي ولا ولا ako yanga nabi ma inna arsalnaka anw ye e ci shahidan k'i kɛ seere bɛɛ kan أها mubashiran نعم k'i kɛ nisɔndiyalikɛbaa ye wa nazira تي k'i أفراد kɛ bagabalikɛbaa fana ye الله أكبر fanga jɛnen den ka baara kɛ n'a fila ye الله أكبر سجاد الله jurumu نعم ala ye yafatigi ye nka kuma dɔ la i janto i ka jurumu kɛta la سجاد jurumu dɔw bɛ yen bilahi i b'a kɛ ala ti yafa i ma bilen fiyewu a kɛ ko kelen la a ti yafa fiyewu سجاد الله أكبر fiyewu mɛ kuranɛ ko ten o تي dɔw ka hakɛ la ko bal arana ala qulubihim ma kanu yaksibun ko ne ala ye dɔw dusukun datugu ma kanu yaksibuna u ka wale dɔw kama n y'u dusukun datugu pewu u ti kan n'a ye fiyewu سجاد الله أكبر aya wɛrɛw la نعم a b'a fɔ taba allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim سجاد ne kuranɛ ka kuma ye تي ne ala n ye datuguli kɛ o dusukun kan n ye datuguli kɛ o ɲɛw kan n ye datuguli kɛ u tulow la تي u ti mɛnni kɛ kanda la o ti kanda o t'o sira ye fiyewu o dusukun t'o faamu تي سجاد الله أدرى nin ye ala ka kɛta ye dɔw la mɛ munna ko ni u yɛrɛ ka wale dɔw kɛli ye الله أكبر سجاد الله o la an ka farati ولبلي jɔn نعم n'i mɛnna ala kotali la أها tuma dɔ la ala ka kanda o sɔrɔ man di bilen dɛ أي الله أكبر an sera yɛrɛ di la ala ma تي diɲɛlatigɛ bɛ ka taa cogo min أها hakilima kan ka sɔmi سجاد الله hakilima kan ka sɔmi الله أكبر ولبلي ne hasan al-basri ka kuma ye Naam. a fɔlɔfɔlɔ ye nin ye ko an bɛ tuubi de jigiya sabu o de dilen don an ma Tiɲɛ. jɛnɛya t'a tiɲɛ Ayi. namara t'a tiɲɛ janfa t'a tiɲɛ Tiɲɛ. maadama an ma ɲina astagfirullahi kɔ Siga. ko n'an ko ala ka yafa an ma Ɔhɔ. ala b'a fɔ n ka jɔn seginna wa ne ala yafara ma Allahu Akbar. an bɛ walejugu kɛ ni o de ye Tiɲɛ. Kɛnɛ kan. nka e ka kan ka walejugu lajɛ Naam. an bɛ tila ka astagfirullahi fɔ minnu na Allahu Akbar. i bɛ jɛnɛya kɛ ka astagfirullahi fɔ Allahu Akbar. astagfirullahi t'o yafa fiyewu Siga. a tɛ se Allahu Akbar. ayi Ha? a tɛ se Allahu Akbar. dɔ b'a fɔ k'a bɛ se k'a bɛɛ yafa Ɔhɔ. tiɲɛ don Ɔhɔ. n'i ko astagfirullahi bi jɛnɛya bɛɛ jurumu bɛɛ yafa Naam. an b'a fɔ awɔ Allahu Akbar. An sɔnna. nka Naam. jɔnni ka astagfirullahi jɔnni Allahu Akbar. Kuma bɛ yen. mɔgɔ min bolo jɛnnen don Ɔhɔ. ko ala nimisa bɛɛ kɔfɛ i ka jɔn nalen filɛ Allahu Akbar. n ye min kɛ Naam. nimisara la Wala. nka ala o dama tɛ dɛ Ɔhɔ. n bolo jɛnnen filɛ dusukun min filɛ e ala b'a dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan Naam. n tɛ segin nin ma bilen fiyewu fo
nde ka sabati ni ni ma sabati a dɔn ko kuma ko ye fu de ye a foyi minɛlen tɛ ala bolo madama ni ma sabati dusukun na anw ta ninnu ne sabati b'a la astagfirullahi ka sɔrɔ i bɛ k'a wele min kama o don wɛrɛ labɛn bɛ i bolo mais i bɛ k'a wele nabi Allahu akbar siga t'o la an y'o de fɔ o tɛ ala yafa deli ye ayi a dɔw ka jan o ye mun kɛ bɔli ye ala la siga t'a la Hasan al-Basri a ko a ka kumakan na n'o ye a filanan ye a ko yata'allamuna wala ya'lamun wala ya'malun yata'allamun wala ya'malun Allahu akbar ko u bɛ dɔnniyali kɛ u bɛ kalanw kɛ kuranɛ bɛ kalan ka dɔn alakira ka hadisaw a bɛ kalan ka dɔn ko nka ko baara ti kɛ n'a ye yata'allamuna wala ya'malun ni de ye tiɲɛ siga t'a la bɛɛ b'a dɔn wallahi nka baara ti kɛ n'a ye ayi a dabilala o de ye filanan ye a sabanan ye jumɛn ye a sabanan kuranɛ ko ten ko ni a tɔgɔ ye de Hasan al-Basri a ka kumakan in sabanan na a ko a dɔw bi baara yɛrɛ kɛ n'a ye koyi ko nka iza amilu la yakhlisun n'u ye baara kɛ n'a ye ko u ti kɔnɔnajɛya u ka baaraw la a ti kɛ ala kama baara ye a bɛ kɛ n tɔgɔ ka fɔ ne de ka ye ni yɛrɛ yira ye ko u ka baaraw bɛ kɛ ni o de ye Allahu akbar Kulibali tariba ni fam ni de y'a sabanan ye a naaninan ye jumɛn ye ya'kuluna wala yashkurun ala bɛ hɛrɛ min ni ala bɛ o di u ma ko nka o tɛ ala barika da Allahu akbar o tɛ ala barika da ayi wa qalilun min ibadiya ash-shakur ala yɛrɛ ko ten k'ale barikadaba dɔgɔyara a ka jɔn a ye hɛrɛ min b'u ye a dɔw ye ale ala yɛrɛ kɛlɛ ni o hɛrɛw de ye Allahu akbar a duurunan ko la yardawna bi qismati Allahi ta'ala Allahu akbar u ti jɛ ni ala ka tilali ye fiyewu o de balaw bɛ bi o tɔgɔ nɔfɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ ala ye fɛn dɔ kɛ karisa ye o ma kɛ n ye n b'a juguya n bi ba la anw fɛ yan o de bɛ yen n k'a juguya a ye kuma jugu fɔ a ma a y'a tɔgɔ tiɲɛ ko ala ye hɛrɛ min k'a ye a ɲɔgɔn tile bolo nka ni kun jɛna n'a ye ko ala ye min d'i ma ko o fana ye dɔ ye sabu min bɛ e bolo a i ɲɔgɔn dɔ bɛ yen o t'o bolo fiyewu o la kira ko ten n'a bɛ filɛli kɛ ko a ye filɛli kɛ kuma bɛɛ jɔnw de la minnu bɛ aw dugu ma sɔrɔ sira kan nka n'a ye filɛli kɛ minnu bɛ aw sanfɛ sɔrɔ sira kan kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya nka n'a ye filɛli kɛ kuma bɛɛ ko fɛn tɛ ne bolo nka se bɛ n ye ka tɛmɛ dɔ kan i mana ala ye i b'a dɔn ko a bɛ tilali kɛ a ka d'a ye cogo min i b'a ku a duurunan ko u ti jɛ ni ala ka tilali ye o de maa kɛ hasidi ye wɔɔrɔnan o de yadfununa amwatahum wala ya'tamiruna bihi ko u b'u ka su don u ti miiri u la bilen u ti miiri u la n y'o de fɔ kɔrɔ fila de bɛ sɔrɔ nin kɔnɔ suw bi don miiri ti k'u la ka dugawu kɛ u ye i fa i ba i balimaw an bɛ su min na bi taabaw mago bɛ u kɔmɔgɔw ka dugawu la bi su in bɔ ɲɔgɔn la ka ala wele u ye o mago bɛ o la misiw ninnu ɲɔgɔn na o la ko ka se ka dugawu sama a ka taabaw ma ka miiri u la ko o ka kan nka ni ɲinan kɛra o kɔ o ye dusukun ka jali dɔ ye nin ye a fɔcogoya dɔ ye fɔcogoya filanan ye jumɛn ye ko o y'u ka suw don ka ɲina u kɔ ka ɲina k'a fɔ ko ninnu bɔra diɲɛlatigɛ la cogo min don dɔ la an yɛrɛ bɛna bɔ a la ka nin dayɔrɔ ninnu sɔrɔ u ma miiri u yɛrɛ taa don na fo u ye diɲɛ de kɛ u ka
a tɔgɔ ye di sabati yɔrɔ ye ni o kɛra dɔrɔn dusukun bi ja siga t'a la Aidara dusukun bi ja ja o la min ɲininen don ko an ka segin Ala ma k'an yɛrɛ di Ala ma yanni an ka waati ninnu ban waati cɛ Allahu akbar an ka waatiw ban don cɛ an ka segin Ala ma ni mun ye ni dalilu ye an kelen kelen bolo an bɛ jɔ min na Ala ɲɛkɔrɔ ni dalilu ye Allahu akbar Aidara o de la anw y'a ye Alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ale ka tariku kɔnɔ a sabatira fɛn min nka ni a ye mɔgɔw wele ka na o de ma mun kosɔn diɲɛlatigɛ bɛ se ka sabati tilennenya la lafiya bɛ se ka na diɲɛlatigɛ kɔnɔ tɔɲɔ bi ban di sabu nin ye kiraw na kun ye ko diɲɛlatigɛ bɛ se ka sabati cogo di o ye kiraw ci kun ye jango an ka kira ale ka hakɛ la kuranɛ ko tɛ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne ma e Muhamadu ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ ni ci kɛra nin de kama ni ci kɛra kiraw ci kun ye nin ye jango kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alakira Muhamadu Mustafa kuranɛ ko ale cira bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔli kama kafiri wo silamɛ wo danfɛn bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni kira ka ci ye mɛ cogoya jumɛn na cogoya jumɛn o tɛ se ka sabati fiyewu fo an ka tile anw minnu ko an bɛ kira nɔfɛ an ka kɛ laadiri ye an jogow ka tanga an ka walinafolow to yen ka walimusow to yen ka ɲɔgɔn juguya to yen ka ɲɔgɔn hasidiya to yen a tɛ se ka sabati fiyewu ni o tɛ ko tilennenya ani laadiriya o tilennenya ni laadiriya min bɛ ɲini an fɛ silamɛ kelen kelen mun ka sɔn ka Ala ka kuranɛ aya in sabati e la ka kuranɛ aya sabati tɛ kuranɛ aya yɛrɛ la bali e la sabu e ye kira nɔfɛ tuguba ye ko fo jogo ɲuman ka ye i la jogo ɲuman ka ye i la ni o kɛra a bɛ dɔn ko silamɛya nakun k'o ye bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔli ye an m'an ka ɲinɛ fɛn min kɔ o ye nin ye an y'a fɔ aw ye ka kɛ ni waatiw cogoya ye ni laseli tɔ aw bɛn'o sɔrɔ sigida nata wɛrɛ o la an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɛ mɛn ninnu na ka Ala deli si ni kɛnɛya Ala k'a d'u ma u ye ɲɛfɔli min k'an ye Ala k'an kelen kelen ka tulo kunna di an ma an k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye an ka jamana Ala ka basigi don a kɔnɔna na san kura min n'an y'a ye Ala k'a yira an na hɛrɛ la k'a yira an ka jamana na hɛrɛ la ani silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen foli belebele o ye aw ta ye nin waati in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Sherifila Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya